a fɛn minnu kɔ u b'o de sɔrɔ bon n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ayiwa a fɛn ni e bɛ kungo parce que an b'a ye marifatigi ninnu u fɛn fɛn bɛna atataw kɛ u tɛ fɛ bɛna yɔrɔw attaquer a bɛɛ bɛna kɛ de parce que i b'a sɔrɔ u bɛ kungo kɔnɔnaw de la u sigiyɔrɔ wɛrɛ t'u la n'o tɛ o donc minnu bɛ so kɔnɔ n ka tila bi an man ka se ka siran k'a fɔ ko an bɛ dɛsɛ ka olu dénoncer an man ka se ka dɛsɛ k'olu dénoncer bon donc minnu bɛ kungo kɔnɔ la u bɛ u ka tajiw bomi u bɛ moto minnu boli a tajiw bɛ san yɔrɔ jumɛn ayiwa u bɛ dumuni minnu kɛ ayiwa balow bɛ san sugu fiyɛ minnu na ni fɛɛrɛw sera ka sɔrɔ o la ka se ka hakilinaw bila sen kan ka se k'o tigɛ n hakili la o ye koba dɔ ye terrorisme ko kɔdoro la an k'an cɛsiri o fɛ parce que kɛlɛ o kɛlɛ n'i y'a ye k'a fɔ i bɛ se ka kɛ hali bi i b'a sɔrɔ fɛn de b'i bolo mun b'a to i bɛ se ka hali bi kɛlɛ in ayiwa k'a fanga sɔrɔ ka se ka sinsin k'a kɛ donc n'i y'a ye bi hali bi an ka kungo kɔnɔnaw kɛn bɛ siranɲɛfɛnw ye an ka kungo kɔnɔnaw kɛn bɛ ayiwa maaw kɔni u bɛ don a kɔnɔ ayiwa i b'i fɛn bɛɛ bila i kun na fɛn bɛɛ bɛ se ka bɔ a la donc ni kungo kɛra o ye ayiwa maa minnu bɛ yen u dun tɛna u ka balo n'u ka fɛnw sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ u bɛna bɔ dugu de kɔnɔ ka taa n'a ye donc n'o tigɛra ni furaw sera ka sɔrɔ ka se k'o kow contrôler ayiwa n ka tila kungo kɔnɔ ayiwa toli o dan bɛ bagan mako ye n'o tɛ adamaden mako wɛrɛw b'i la ayiwa fɛn wɛrɛw b'i la mun tɛ o bɛɛ tɛ se ka sɔrɔ kungo kɔnɔ ye donc an ka bi baro an ka hakili jagabɔ kan an ka hakilinaw fɔlɔ kan an ka ɲini ayiwa fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ o la bi pour que ayiwa o kow ka se ka contrôler an ka sugufiyɛw ka se ka jateminɛw kɛ a ko la commerçants ka ayiwa tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a tɛ t'o kɔ jamanadenw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a tɛ t'o kɔ ayiwa ka taa se lakana tigilamɔgɔw fana ka wuli ka jɔ ma a tɛ taa nin si kɔ nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ayiwa n hakili la ayiwa o sugu n'o ravitaillement kow olu bɛ se ka contrôler a b'o cote bi baro b'o kan 2021 0011 an ka jɛmukan kɔnɔ un monde sans terrorisme radio Clé d'Où 2021 0011 Kayita Kayiba Jabate ka taa bila Kidal aw bisimila jɛmukan kɔnɔ allo allo oui salam alaikum alaikum salam i bɛ hakili to ka radio datugu an bɛ ɲɔgɔn lamɛn téléphone fɛ ok allo bisimila ça va alhamdulillah n bɛ ala tanu n bɛ wele ka dɛsɛ min di sɔrɔ ni sɔrɔ bi a diyara n ye n'a ko n donna aljanna kɔnɔ a barika ala ye a barika ala ye n cɛ ni baraji ahaba n t'i fo dɛ n b'i fa ni ba de fo alhamdulillah i y'a faamu kosɛbɛ n bɛ i fa ani i ba ne b'olu de fo a barika ala ye i bɔko 7 n cɛ ni baraji ahaba i n'i ka tiɲɛ fɔ ahaba n cɛ ne ye amadu nantunmɛ de amadu i nantunmɛ voilà an ka foli ni tanu b'i ye e ka kuma in bi n'i y'a lamɛn sisan e ye kuma min fɔ tiɲɛ de don naamu mais terrorisme ninnu o bɛ essence sɔrɔ o bɛ balo sɔrɔ o t'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ foyi bolo an ka commerçant ba minnu bɛ yan nɔ a bɛ sɔrɔ olu de bolo naamu sabula mun na olu ka mobile de bɛ taa 10 tonnes charger ka taa yɔrɔ ni yɔrɔ la olu b'a bɛɛ dɔn hali moto ninnu olu de b'a dun mais est ce que u tɛ se k'a sɔrɔ an yɛrɛ ka togoda sugu ninnu an ka duwadɔ sugu ninnu est ce que voilà olu o bɛ bɔ n'a yan o bɛ taa desservir yɔrɔ min na de bitigiba ninnu olu mɔgɔ o bɛɛ ye mɔgɔ kelenw de e yɛrɛ bolo sisan an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ o ko in na pour que parce que n'i y'a mɛn hali bi u bɛ kungo kɔnɔ u bɛ fɛn de sɔrɔ fɛɛrɛ ye min ye dɔrɔn a ka service renseignement mɔgɔ ninnu o bɛ weleli de kɛ o naamu ou bien naamu voilà o ka weleli de kɛ fɛn bɛɛ ye keguya de o ka weleli kɛ o ka keguya dɔrɔn mɔgɔ parce que an b'a fɔ ko guerre an tɛ guerre ɲɛdɔn Bamakɔ kɔnɔ yan an tɛ guerre ɲɛdɔn carré kɔnɔ sisan Bamakɔ tɛ nin ye wa bitigitigi tɛ yan kosɛbɛ finifasela tɛ yan voilà aw bɛ gɛrɛ olu la naamu tu fɛ karisa bɛ don cogo di karisa bɛ bɔ cogo di polisi dɔrɔn tɛ se ka baara kɛ polisi fana n'a bɛ baara kɛ ka ɲɛ o y'a sɔrɔ renseignement bɛ d'a ma kosɛbɛ voilà bon dugu hali burusi kɔnɔ sugu in na o de kɛ o de ka ɲi d'accord hakilila faamuyara i ni ce i ka wele la an ka foli b'i ye 2021 0011 un monde sans terrorisme radio Clé d'Où ale kɔnɔna don hakili jagabɔ ka kɛ nin ko in na ka fɛɛrɛw ɲini a la allo allo
o kan nɛgɛjuru tɛ sen sɔrɔ la ayiwa vraiment ayiwa an bɛ foli kɛ ayiwa lajɛbakulu ye ka foli kɛ ayiwa lamɛnbakulu ye don o don minnu b'a ɲini k'an sɔrɔ n'u tɛ se k'an sɔrɔ ayiwa sɔrɔli ka gɛlɛ ayiwa an bɛ foli k'u ye k'a yira ko ŋaniya a wasakɛra ayiwa nka ni garisɛgɛ jara don min ayiwa an ni bɛɛ kelen kelen na ɲɔgɔn sɔrɔ 20 21 00 11 allo Allô? bisimila. Ah, bon, bonjour. Bonjour, comment ça va? Ah, mi fo cɛsiri la. Alhamdulillah. Vraiment, i ka wuli ka jɔ halisa Ala ka n'i dɛmɛ. Ami rabiama. Ala ka ŋaniyaw sabati. Ami, ami, ami. Bon, vraiment, i ye thème ni vraiment a ka ɲi kosɛbɛ. Naamu. Bon, ne bɛ se ka mun fɔ, i b'a dɔn an ka jamana ko la. Bon, ni yɔrɔ in na c'est à dire il faut que patriotisme yɛrɛ yɛrɛ de ka sɔrɔ jamanadenw na quoi, c'est à dire faso kanu quoi. Naamu. Bon, sabu dun an b'a ye ni population yɛrɛ de ma collaborer a ɲɛ 40 ma. An ka nu objectif ninnu atteindre ka gɛlɛn quoi. Naamu. N b'o fɔ mun na. Bon, u ka don ka bɔ n'u ka fɛngɛw c'est à dire ni sika bi yɔrɔ mun na. Ou bien i yɛrɛ b'a dɔn nin b'a la ka fɛnw sɔrɔ ka sinon i yɛrɛ bɔra k'a f'i ka kuma na. Bon, ni kungo kɔnɔna kɔni à un certain niveau mɔgɔ kɔni tɛ se k'a f'i bɛ balo ye k'a sɔrɔ i ma taa kɛnɛmana na ka taa fɛnw ɲini o. Bon, mais il faut que autorité fana ka jɔ a jɔyɔrɔ la. Bon, par exemple, a bɛ se ka kɛ bon fɛngɛ quoi, c'est à dire taa seginw ni fɛngɛ ka se ka contrôle accentuer o yɔrɔ la. Bon, o fana bɛ se ka dɔ bɔ fɛngɛ la quoi, mais population ni jamana ɲɛmɔgɔw de kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma quoi. Mais est-ce que bi an bɛ yɔrɔ min na bi waatiw tɛmɛna an b'a ye k'a fɔ ayiwa n'i taara togodaw kɔnɔ an yɛrɛ ka taamaw caman kɔnɔ mɔgɔw b'a yir'an na k'a fɔ k'olu bɛ siran ka ayiwa maajuguw kofɔ parce que ko maajuguw bɛ tila ka na olu kama mais est ce que bi an bɛ se k'a fɔ ko o ko in o ma yɛlɛma dɔɔni wa est ce que bi hakilisigi dɔ tɛ yen n'i bɛ se ka weleli kɛ ka kofɔli kɛ ka taa sɔrɔ parce que an b'a ye k'a fɔ armée bɛ ka succès kɛ bi terroriste sanfɛ ayiwa i bɛ taa ye a bɛɛ bɛ taa bɔ ayiwa parce que u ye kibaruya ɲuman de sɔrɔ donc est ce que changement tɛ ka n'o kɔnɔ e hakili la wa. Voilà, o yɔrɔ kɔni o ye tiɲɛ ye barisabu don an kun b'a ye fɔlɔ mɔgɔ kun ka identité c'est à dire u bɛ siran ka information di ou bien hali n'u y'a di bon kɔlɔlɔw bɛ se ka bɔ a la quoi mais i y'a fɔ cogoya min na sisan yɛlɛmaba de b'a la ka don o la quoi bon population man ka c'est à dire ka yiran tugun k'a fɔ bon ka se ka dɛmɛ bɛ se ka kɛ a cogoya façon bɛɛ la voilà an kɔni bɛ se ka mun fɔ n b'i sira di mɔgɔ wɛrɛ ma. An ka foli b'i ye i ni ce i ka wele la ɲɛ tɛ an ka wulikajɔw la ayiwa mɔgɔw y'a hakilinaw yira ayiwa hakilinaw a cari na kosɛbɛ n ka tila jɛkulu caman fana wulila ka baara k'a kɔnɔ o ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ se ka information di cogo di ka taa sɔrɔ ayiwa u protégelen don baaraw caman kɛra o ko ninnu kɔnɔ an ka togoda yɔrɔ caman na a yirala k'a fɔ dugutigiw bɛ yen a yirala k'a fɔ mun ye maires ye olu bɛ yen a yirala k'a fɔ ayiwa sa mun ye hali association kuntigi ninnu ye ayiwa olu bɛ yen donc comment ayiwa population ni e yɛrɛ tɛ fɛ ka ayiwa bɔ k'a fɔ e yɛrɛ ka taa faama fɛ directement i bɛ taa sɔrɔ i ka maa dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ a ka dugu ayiwa musokuntigi don o ayiwa kamalenkuntigi don o ayiwa a kɛra dugutigi yɛrɛ maire ye o donc a kibaruya bɛ se ka se olu ma peut-être olu b'a dɔn u kan ka se ka kibaruya lase yɔrɔ minnu na donc ni kibaruya ma fana ma di an b'a dɔn k'a fɔ mun ye terrorisme kɛlɛ ye ayiwa an bɛ dɔ k'a la parce que a tɛ se ka ban n fana dama an b'o fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ ni population ni armée ka collaboration tɛ ayiwa foyi tɛ se ka to an ka se ninnu na n'i y'a ye ayiwa fanga o fanga bɛ armée la parce que information ɲuman min bɛ d'a ma o bɛ d'a ma jɔnni fɛ o y'a jamanadenw ye a bɛ ka minnu yɛrɛ lakana 20 21 00 11 donc sugufiyɛ ninnu ayiwa u bɛ se ka contrôler cogo di pour que maa ninnu ka ravitaillement k'u to kungo kɔnɔ ravitaillement bɛ se ka tigɛ cogoya min na allo bisimila aba denbaya somɔgɔw don an b'a la tanu alhamdulilayi aba bisimila i bisimila a tulo b'i la tubarikala voilà e hakilina ye jumɛn ye a ko la bon ne yɛrɛ hakilila min ye ne yɛrɛ kɔni fɛ surasi ninnu han non jamana an maracogo kɔni a ka ɲi sisan yɛrɛ ne yɛrɛ fɛ naamu bon donc sisan e bolo terrorisme ko in an filɛ ka mun fɔ nin sugufiyɛ ninnu ayiwa minɛn minnu n'u b'a sɔrɔ o ko bɛ se ka dankari bɛ se ka k'o la cogo di bon ne yɛrɛ bolo sisan fo contrôle fanga ka bonya naamu contrôle fanga ka bonya ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ko kana kɛ kunfɛ baara ye bi hali bi an k'an cɛsiri naamu voilà ne ka fɛngɛ de ye merci bien an ka foli ani tanuni b'i ye i ni ce i ka wele la 20 21 00 11 un monde sans terrorisme radio tile du ale soba sanfɛla don aw ni ne bakari ba cɛkura don ko an k'a ɲɛfɔ k'a walawala faamuyali a ka sɔrɔ a la allo
o kan nɛgɛjuru b'o janfa la Abu ayiwa an bɛ foli ani tanuni an b'a lase ayiwa minnu bɛ k'an lamɛn nin waati la Yoroso an ka foli b'u ye Baɲangarakaw an ma ɲinɛ olu kɔ ka taa bila mun ye Gundam ye Gundam an bɛ foli ani tanuni kɛ aw ye sanga ani waati 20 21 0011 un monde sans terrorisme radio clé 2 allo bisimila o fana ka nɛgɛjuru b'o janfa la Masinakaw fana ayiwa Burama ayiwa an ma ɲinɛ u fana kɔ dɛ sanga ni waati u fana u sogolon don ayiwa mun ye clé 2 sanfɛla ye ka se ka jamukan lamɛn k'a sɔrɔ a sɔrɔ cogo la allo bisimila allo bisimila aba demaya salamu alaikum alaikum salam an b'i fɔ foli ja alhamdulillah wa bɛ bɛ jumɛn de la sisan ayiwa an ka sugufiyɛ ninnu an b'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ kungo kɔnɔ n'u bɛ ka dangari jamanadenw na ka dangari jamana kuturu yɛrɛ la an b'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ye u bɛ se ka to kungo kɔnɔ u bɛ minɛnw de sɔrɔ u b'u ka balow de sɔrɔ u mago bɛ fɛn minnu na u b'o de sɔrɔ o sɔrɔyɔrɔ ninnu caman bɛ yen a bɛ kɛ an ka sugufiyɛw de ye an ka togoda sugufiyɛw fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ bi pour que ayiwa o ko in bɛ se ka contrôler ka se ka dankari o la. problème ye min ye population yɛrɛ bɛ siran ninnu ɲɛ parce que u bɔra ka min kɛ sini na a ka gɛlɛn kojugu. naamu. fali banbali min bɛna kɛ sini na la sisan ala dɔn k'o dɔ kɛra o de ka mɔgɔw bɛ siran ka kuma n'o tɛ mɔgɔw ɲɛ b'u la u bɛ siran ka kuma dɛ. min bɛ dɔrɔn u ka jija sɔrɔdasiw ka jija ka patrouille ka caya yɛrɛ de ka caya fan bɛɛ fɛ o dɔrɔn de bɛ se ka ban u ka don du kɔnɔ u ka don fan bɛɛ u kana yɔrɔ su to u ka frontière ninnu bɛɛ contrôler ka fɛn bɛ dɔn. ko in dabila quoi. parce que mɔgɔ caman faama caman bɛ yen mɛ wari d'u ma u tɛ baara kɛ a ɲɛ quoi. d'accord. an bɛ yɔrɔ min na bi ko wari ko dabila u ka jamana lajɛ n'o tɛ sɔrɔdasiw b'u sɛbɛn la dɛ wala an bɛ ala deli ala k'u dɛmɛ ala sisan. Merci bien. An y'o faamuya an ka foli ani tanuni bi ye ko patrouille ka caya mais o tiɲɛ ye mais mun ye fana population yɛrɛ ka niveau n'o ye sugu niveau ye je pense que an ka sɔrɔdasiw tɛna se k'a fɔ bɛ Mali sugufiyɛ bɛɛ contrôler donc jɔyɔrɔba bɛ anw population fana na i mana sugu o sugu fana ta Mali kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ayiwa jɛkuluw fana bɛ comité fana bɛ yen minnu bɛ ka sugu ninnu fana gérer donc nin b'o bɛɛ ka wulikajɔ fɔ parce que ka se ka kibaruya di ka se ka sikanamaw ayiwa ko fɔ n hakili o kan ka kɛ an bɛɛ kelen kelen ka jɔyɔrɔ ye o ni patrouille u bɛ ɲɔgɔn dafa pour que an ka se ka se tourisme ko in na 20 21 0011 un monde sans terrorisme radio clé 2 allo. allo Bakar Togola. Bismillah. ok. Aba Dimaya. Mbara. Aba. Bakar Togola terroriste le Mali kɔnɔ ngo c'est la France qui est là. Naam. A dalu bɛɛ a diɲɛ bɛɛ y'a dalu bɛɛ de kɔni ka fɔ ko France de bɛ yan e b'a dɔn France ye fɛɛrɛ kura min latigɛ. N'a sɔrɔ ni y'an ka faamu ta kalama u ka wulikajɔ kɛ dɛ parce que u kelen bɛ ka mɔgɔ dɔ labɛn ka bɔ jamana wɛrɛ la ka Mali carte ta ka d'u ma k'a fɔ ko vraiment olu yɛrɛ bɛ taa u ka population dɔ fa k'a fɔ ko vraiment a kɛra aw ɲɛna a kɛra seri. Ayi an ka to ayi filɛ k'o yɔrɔ min fɔ. oui mais a dalu bɛ o. bon donc ne t'o dalu dɔn o tɛ ne bolo. ni e t'o dalu a dalu sɔrɔla a fɛn fɛn labɛn kɛra cogo min na an bɛ se ka dɔ fana f'a ye. bon i bɛna ne dayɛlɛlen d'u ye n ka dayɛlɛlen d'u ye sanga ni waati arajo la namɛ bani e ka namɛ ne y'i lamɛn i fana bɛ n lamɛn. ayiwa n ka tila baro ye an ka ɲɔgɔn lamɛn ye ka ɲɔgɔn faamuya ni ne ka dayɛlɛlen don maliden bɛɛ ye ayiwa i ma se arajo la sanga ni waati ayiwa kɔni n'i bɛ fɛ k'a ɲɛ i b'a ɲɛ ni dalu min bolo mun bɛ se ka anw dɛmɛ information kɔnɔ k'an dɛmɛ an ka baara kɔnɔ i bɛna ka na da an ma donc an bɛ baara k'o kɔnɔ an kana jamanadenw don fili dɔw la mun ye an b'o fɔ an bɛ segin k'o fɔ o ka faamu bɛɛ fɛ mun ye mais maintenant bi an bɛ yɔrɔ mun na an kana an ka kuma dévier kuma in bi yɔrɔ mun kan bi c'est très très important parce que an b'a ye k'a fɔ an ka duwadugu dɔw bɛ yen par exemple ni n bɛ ka ni Gundam fan fɔ n'i nana tɔn ka ko mara kɔnɔ i b'a ye an ka sugufiyɛ dɔw bɛ yen terroristes bɛ taxes de minɛ c'est à dire que commerçants bɛ ka taxes de sara u ye sugufiyɛw la donc ce n'est pas pour rien que kuma in y'a bɔ ka bin an ka hakili jagabɔ a ko la parce que o wari minnu bɛ sara n ko bɛɛ ye terrorisme dɛmɛni dɔ de ye o bɛɛ y'a soutien dɔ de ye donc c'est comme si nous on fait pas attention non seulement terroristes tɛ ka c'est à dire que u bɛ wari bɔsi an ka mɔgɔw la u bɛna minɛnw minɛ an ka mɔgɔw la sugu kɔnɔ u bɛ tila ka kungo tigɛ an na u bɛ tila k'an faga donc tout est un peu lié il faut qu'on comprenne maintenant n'i y'a ye wo kɔnɔfɛn n bɛ segin kuma in kan i bɛ mɛn ye fɛn dɔ de b'i bolo e bɛ kungo de kɔnɔ adamaden tɛ se ka balo kungo kɔnɔ ten o donc an b'a ye k'a fɔ an ka sugufiyɛ ninnu a dungabow ka ca a sɛgɛnnako ka ca donc maintenant fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ pour que minnu ye ayiwa terroristes ninnu ye u bɛna ravitaillement kɛ an ka balo sɔrɔ an ka sugu kɔnɔ cogo min na
u b'u ka musaka fɛn tɔw ɲini an ka sugu kɔnɔ cogo min na u bɛ u ka moto tajiw sɔrɔ yo cogoya min na donc n'an ye fɛɛrɛ sɔrɔ olu la je pense que o bɛ se ka dankari kosɛbɛ u ka mouvement la i na bɔ kungo kɔnɔ o la o an m'a kɛ cogo i na bɔ o 20 21 00 11 un monde sans terrorisme radio Clédou allo e bisimila salam alaikum alaikum salam denbaya togola ahaba bisimila ahaba an ka tourisme ko in na c'est que moi je vois faso kanu ka dɔgɔ kelen bisimila bon ninnu ka se ka fɔ k'u b'u dayirimɛ sɔrɔ k'u to kungo kɔnɔ franchement e y'a fɔ cogo min a tɛ tɛmɛ o kan contrôle ka kɛ commerçant dɔ mun bɛ bɔ ni fɛn ka d'u ma cogo cogo an yɛrɛ damaw de bɛ yala ni magoɲɛminɛw y'an ni ɲɔgɔn cɛ o kosɛbɛ n'an y'an kumakan kɛ kelen hakilina kelen dusukun kelen politique mɔgɔw ka kɛrɛfɛ kuma n'an y'o ye k'o to yen jamanaden ko o ye k'o to yen san 30 a bɛ kuma kelen kan k'a lamɛn ko ti ɲɛnabɔ foyi tɛ bɔ a nɔ na ne bolo jamanadenw k'a faamuya jamana tɛ se ka kɛ foyi ye n'anw tɛ wallahi n'anw farala kɛlɛcɛ ninnu kan an bɛ se ka ninnu gɛn sɔgɔmadafɛ ko de don a tɛ tile ban o dunan ninnu na kuma ma bala na o u taatɔla fana tɛ se ka bala na o mais n'an y'an sigi k'a di mɔgɔ dɔ ma est ce que a bɛna ɲɛnabɔ anw seko ko ten ko ni ayiwa kogo de farala ɲɛ ko ayiwa basa bɛ don a fɛ ni maliyɛnw ye ɲɔgɔn bila de ye maa wɛrɛ bɛ se ka bɔ kɔfɛ ka na don an ni ɲɔgɔn cɛ nka ni maliyɛnw ye ɲɔgɔn minɛ ayiwa an dɛsɛ ko o ka dɔgɔ dɛ vraiment an dɛsɛ ko ka dɔgɔ donc nin fɛn ninnu ye bi ayiwa ni an ma nin solution ɲini je pense que mun kɔni ye ayiwa terrorisme ko in ye k'a fɔ ko an bɛ se ka dankara la parce que n'i y'a mɛn maa bɛ kɛlɛ la a bɛ ka kɛlɛ kɛ a bɛ k'a ka musaka sɔrɔ a bɛ mago bɛ fɛn min na a bɛ k'o sɔrɔ o kɛlɛ jɔ man di o a jɔ man di nka n'a nana dɛsɛ yɔrɔ dɔw de la y'a mɛn a bɛ moto ta a bɛ taa yɔrɔ attaquer n k'a ye essence de sɔrɔ a y'o sɔrɔ a y'a sɔrɔ cogo di e ka jateminɛ kɛ essence ko gɛlɛyalen n ko tun bɛ essence barikon san i b'a fɔ ni barikon kelen b'e bolo o b'o ɲɔgɔn 2 wari d'i ma bon maliyɛn dun tolen don nata de la bɛɛ ko n dayirimɛ ni dayirimɛ y'i bolo i b'a sɔrɔ i ye sigiyɔrɔ ɲuman de sɔrɔ sigiyɔrɔ ɲuman tɛ mɔgɔ min na yanni ka dayirimɛ ko jɔrɔ i bɛ sigiyɔrɔ de jɔrɔ n'i ma sigiyɔrɔ sɔrɔ dayirimɛ caman bɛ ala bolo i bɛ ɲinɛ dayirimɛ kɔ bon vraiment jamanadenw k'a lajɛ an ka sira kelen ta quoi i ni ce ka wele la ale ka nɛgɛjuru b'a janfa la 20 21 00 11 un monde sans terrorisme allo ouais togola ahaba denbaya an ka foli b'i ye foli diyara n ye i ye kuma fɔ ka ban sisan nin kɔni ko in bɛ a yɛrɛ de bolo de a ye n dɛmɛ n ka wara fagali la kun ɲafan b'i yɛrɛ bolo minnu bɛ feere kɛ auditeur min bɔra yen sisan commerçant dɔ de bɛ mali kɔnɔ bako a bɛ mali fan bɛɛ kɔnɔ minnu bɛ wari tile kɔnɔ u bɛ min feere u bɛ nata de u bɛ taa ninnu de servir n'o tɛ mɔgɔ si tɛna ninnu servir k'u to yen voilà donc ni commerçant dɔ nɔ ye nin ye nin kɔni an ka nin ko in da an k'a ta an ka ɲɔgɔn jateminɛ contrôle ka kɛ e kan ka min sɔrɔ i b'a a dɔnnen don mais wari jugu modèle dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ i ka jamana kɔnɔ k'i ka jamana kɛlɛ a ka di dɔw ye a kɛlɛ kana ban a mɔgɔ bɛ bamakɔ bi voilà an ka foli b'i ye foli a diyara n ye ni ce ka wele la o wari kɔni i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa n'a ye nafa don a tɛ n'i kɔ nafa fɛn minnu don a bɛ taa jamanadenw joli kan a bɛ taa maa caman ka tɔnɔ ni hakɛ caman de kan f'i ka an kan bɛɛ kelen kelen ka hakili to ko la i b'a sugu o sugu ta n bɛ segin kuma in kan i b'a sɔrɔ k'a fɔ jɛkulu dɔw bɛ yen minnu fana ɲɛsinnen don ayiwa sugu mara ni fɛnw cogoya ma n'a organiseliw parce que olu fana ka responsabilité ba de bɛ nin ko kɔnɔ commerçants ta b'a kɔnɔ anw sannikɛlaw fana ta b'a kɔnɔ donc ni maaw farala ɲɔgɔn k'a kɔnɔ n ka tila mun ye ninnu ka ravitaillement ko ni fɛnw ye ayiwa dan bɛ se ka kɛra a la 20 21 00 11 allo allo i bisimila ahaba denbaya alhamdulilayi an b'ala tanu ahaba alhamdulilayi i bɛ hakɛ to i ka radio datugu bisimila an tulo b'i la foli b'i ye togo la ahaba an b'i lamɛn kuma bɛɛ o diyara n ye vraiment jamana in kɔni a sauvé-len don sisan dɛ a tɛ kalaya n'an ma wuli k'an jɔ dɛ a tɛ sumaya n'an ka cɛsiri tɛ gɛlɛya suru gɛlɛya an yɛrɛ kɔni t'a dɔn an bɛna fɔ cogo min na an bɛna kɛ cogo min na naamu mais mɔgɔ kɔni ka yɛrɛma hɔrɔnya n'i b'a sɔrɔ kɔni aw bɛ vraiment aw bɛ sabali kosɛbɛ
o de bɛ aw ka ko yɛrɛ nɔgɔya quoi Saka ko a ka foli f'i ye ani Alayi bon an bɛ ATT bugu la yan nɔ ATT bugu donna b'a yɔrɔ la an bɛ yen nɔ ayiwa an ka foli ta ni b'aw bɛɛ lajɛlen aw ni ce aw ka lamɛnni na aw ni ce ayiwa jamukan kanuni na 2021 un monde sans terrorisme radio Clé du allo ayiwa o fana ka nɛgɛjuru b'o janfa la sa segukaw fɛ an bɛ foli ani tanuni kɛ u ye ayiwa sa ko wulikajɔw bɛ sen na wulikajɔw bɛ sen na fɛn min ye ayiwa segu bakɔfɛla ye ayiwa ko a bɛ se ka suma cogo min ayiwa ka sabula i b'a dɔn k'a fɔ sira min kɔni bɛ bɔ ayiwa fo bananba fɛ ni ka taa bila fo ɲɔnɔ zone kɔnɔ ayiwa yɔrɔ ninnu ayiwa basigiba tɛ a kɔnɔ segu yɛrɛ fana i ma ba tigɛ ka taa ayiwa segu bakɔfɛ bolo fɛ a ko ka ca ayiwa ko ayiwa jamanadenw kɔni wulilen bɛ k'u jɔ ayiwa cɛsiriw bɛ sen na ye ayiwa sanko ko fɛn min ye ayiwa yɔrɔ bɛ se ka sumaya cogoya min na ayiwa sabula ko bamanan tɛ nin ɲɛ dɔ dɛ ko nin tɛ anw ye 2021 0011 un monde sans terrorisme an ka foli bɛ bɛɛ ye allo ayiwa nɛgɛjuru ko in ayiwa nka an bɛ foli kɛ mɔgɔw ye a ko ka ca Clé du sɛbɛnwa sanfɛla don ale bɛ nɛgɛjuru sira 2021 0011 allo bisimila salamu alaikum salam denbaya aba bisimila Amadu Tarawele do jɔn in taar'i wele matigi do i welela ni ka bɔ min ka bɔ Segu e bɔra kungo kɔnɔ ni ka na kɛ iya bɔra Segu ayiwa bisimila alhamdulillah aba an tulo b'i la ayiwa an tulo b'i la Babakari e kɔni mun fɔ fɛn min ye an ka sugu lakanani yɛrɛ la jamana kanu dɔgɔyalen don dɛ naamu jamana kanu dɔgɔyalen don kosɛbɛ bisimila an ka baara kuma ni commerçant minnu ye commerçant b'a ka nafa de nɔ fana mɔgɔw b'a ka wari de la yarɔ commerce yɛrɛ kɔni basi kɔni nata ni nata ma bɔ commerce la wari sɔrɔ ma nɔgɔ donc ne kɔni ka hakilila ye mun ye ninnu bɛ an ka mɔgɔw san cogo min na ni jamana ɲɛmɔgɔ fana bɛ se ka dugukɔnɔmɔgɔw fana san hali ni ma mɔgɔ bɛɛ san ka mɔgɔ kelen ɲini dugu kɔnɔ o de don dɛ parce que maa degunnen tɔɔrɔlen fɛn tɛ maa min kunna k'a fɔ k'o fana ka jamana kanu tacogo dɔ la k'a b'a da nin kan k'a sɔrɔ ale bɛ ka hinɛ sɔrɔ fan dɔ fɛ hali n'a ɲɛ ti mɔgɔ tɔw la y'a dɔn diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɛ m'o ye bi a bɛɛ kɛ bɛ ne yɛrɛ ye ne kɔni ka faamuyali kɔni mun ye kɔni hali n'u bɛ mɔgɔ kelen ɲini dugu kɔnɔ dogo la sutura la u fana k'o fana lafiya cogo dɔ la n'o ye min ye a ka an ka mɔgɔw informer parce que ni armée tɛ se ka mɔgɔ bila dugu bɛɛ la déjà donc o kɔni ne kɔni hakilila ye ninnu o de kɛ o i ka hakilina faamuyara sanko i yɛrɛ kuma ɲɛna aw taarala ka ninnu caman bɛ yen fɛn min bɛ feere 20 ni dɔ nana ni kana 200 jɔ k'a di ne ma 200 la 200 la a caman bɛ yen ayiwa o fɛn bɛ taa kɛ fɛn min ye ale mago t'o la bilen a ɲɛ bɛ 200 in de la o de la an bɛ kuma ɲɔgɔnya fana kɛ pour que bɛɛ k'o ko in fana faamu parce que wari dɔ bɛ yen nka n'i y'a kɛ ayiwa ni i nana dɔn k'a fɔ ko e de ka ko b'a ko kɔnɔ a dɔ bɛ e yɛrɛ bɛ sa ka taa sɔrɔ i tɛ lafiya tɛ bɔ i kɔnɔ parce que e kɛra complice dɔ ye ka maa dɔ bɔ na nin na wali ka fanga di jugu ma ka minnu bɛ se t'u ye u ma min u ma bɔ a bɛ taa wo olu de kunna ayi siga foyi t'o la o donc i ka hakilina fana ka ɲi mais hakilila o service bɛ yen olu ka baara y'o ye olu kan ka ayiwa dɔ fara o ko kan an bɛ foli k'i ye voilà i ni ce i ka wele la 2021 0011 un monde sans terrorisme radio Clé du allo salamu alaikum salam a bɛ radio datugu dɔ b'a la i b'a datugu yɛrɛ de an bɛ ɲɔgɔn faamu telefɔni fɛ ka ɲɛ n y'a faamu bisimila i fa don ayiwa maa dilannen dɔ don i bisimila Madu Tarawele ka bɔ ɲɔnɔ a faamuna o ɲɔnɔnkaw bɛ di ye a ye radio datugu baasi t'aw la ye basi foyi tɛ a cogo la ayiwa o b'a diya n ye kosɛbɛ alhamdulillah ayiwa a ni fama ni sɔrɔ bɛ a diyala n ye dɛ a barikala ye sɔrɔ man di kosɛbɛ se ka 2 semaines kɛ k'a ɲini radio Clé du fo ne yɛrɛ i b'a sɔrɔ sɛgɛrɛ wɛrɛ b'a bolo a ko la sɛgɛrɛ wɛrɛ foyi t'a la maa caman numéro 1 don donc i b'a sɔrɔ maa caman de bɛ ka numéro 1 in ɲini ɲɔgɔn fɛ wallahi garisɛgɛ ko tɛ k'o ko sa wa togola n bi kuma dɔw sɔn ji la bisimila kuma na tiɲɛ tɛ ban an yɛrɛ ka ɲɔnɔmara la n tɛ yɔrɔ wɛrɛ dɔn dɛ terrorisiw tun bɛ baara minnu k'anw fɛ yen a baara dɔw nana wolo f'an yɛrɛ ka duguden dɔw la
an yɛrɛ ka dugu dɔ b'an kɛrɛfɛ n tɛ dugu tɔgɔ fɔ a tigi u b'u yɛrɛ dɔn namu dugutigi yɛrɛ denkɛ fɔlɔ wallahi ale yɛrɛ de tun ye terroriste ye Allahu akbar nka maa t'a dɔn nka ala de nana gindo bɔrɔtɔ cɛni fɛn fɛn kun kan ka ɲɔgɔn lamini fɛ k'a daminɛ BD la ka taa bila BD se N11 na Dabaka Dabakurunka 14 ninnu cɛni fɛn kun ka wo kɔnɔna na dugutigi in denkɛ fɔlɔ ɲɔgɔnw tulo b'a la u b'a dɔn ŋɛmɛ maa min ma u b'a tigi dɔn mais ne t'a tɔgɔ fɔ n t'a dugu fɔ famaw y'a tigi minɛ de wa gara dara la de famaw m'a minɛ n bɛna kana perese ni perese la i tɛna n jabɔ bisimila a nana ala de nana gindo bɔrɔtɔ dugudenw de ka ko nana bɔ a kan namu u nana a dɔn k'a fɔ ale yɛrɛ de ka baara ye nin ko ninnu ye hali an ka dugu dɔ alimami taara fɔ a ka so f'a ka dukɛnɛ na k'a sigilen to kunna kunna cɛ in nɔ kun don namu u ye bɛnbɛnbɛn ka kan k'a dɔn ani terroriste yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa yɛrɛ minɛ u ka rond kɛnɛ kan kungo kɔnɔ k'u den k'a ye a sigilen don a bɛ ka taabolo d'u ma a bɛ ka fɛn bɛɛ ɲɛ f'u ye hali donsow bɛ taa côté min fɛ a b'o f'u ye sɔrɔsiw bɛna côté min fɛ a bɛ nin bɛɛ fɔ tubarikala an yɛrɛ segela min ye ala ka kɛ la an y'o k'a yɛrɛ la mais a faama kɔni m'a minɛ namu a tununa tunucogo ma dɔn a la hali sini a tununa mais n b'a dɔn a tununa tunucogo min na ne yɛrɛ kɔni bɛ dɔ dɔn o la mais a kɔni tununa tunucogo min na n b'a dɔn a tununa tunucogo yɛrɛ min na hali sini wa depuis a tununa anw fɛ yen walahi togo la fo bi an ka yɔrɔ maafa jugu min bɛ kɛ kɛrɛfɛ ani ka mɔgɔw taamatɔ minɛ k'u si bila bɔrɛ kɔnɔ k'u bila ji la a dɔ bɔla bɛɛ la alhamdulilayi ɲɔnɔmara la bi ni ma fa dɔgɔyara fɔlɔ de i yɛrɛ hali n'i bɔra k'i bɛ taa ci dɔ la dugumisɛnnin dɔ la ka segin yanni ka segin f'i somɔgɔw kɔnɔ bɛ ganni ye kosɛbɛ nka bi i bɛ bɔ i bɛ t'i ka ci la o dugu la i bɛ segin ka na hɛrɛ b'i ɲɛ a b'i kɔ foyi t'i sɔrɔ Allahu akbar a bɛɛ kun ye nin tigatɔlenin kelen min kun b'an ka tiga cɛ la a bɛɛ kun y'ale de ye wa wulikajɔ ka kɛ o ɲɔgɔnw de ka sama ka bɔ an ka an mɔkɛ la hali sini an b'o la yan hali sini an ka mara kɔnɔna yan n'an so min fɛ k'i tɛ maa ɲɛnama ye fɔlɔ an b'a fɔ donso an y'olu to yen parce que donso olu farala cɛnnikɛlaw kan o tɛ jihadisiw ye sa mais olu ta nana kɛ nata ye an ka donso ta nana kɛ nata ye n'ala yɛrɛ ma farika ni dɔ bɛ kun n'u ko ka 2 miliyɔn 3 di k'u bɛ taa marifakisɛ san ou fɛn dɔ san ne m'o di olu yɛrɛ bɛna bɛ e yɛrɛ kan n'ala ma farika e yɛrɛ ni bi t'o la an y'olu to yen a y'an wakilu k'an ka jamana faamaw de ye sisan mais alhamdulillah an ka sɔrɔsiw bɛ baara min na anw fɛ yan bi billahi ni kuranɛ cɛ ni maa ma ko mali sɔrɔsiw tɛ c'est à dire tɛ ka n'i y'u tɔgɔ jugu anw ɲɛna an b'i fa de an b'i fa k'i fa an b'i sogo da sara 7 de an bɛ mali armée ko bi jɛnɛ an b'u ko lahara ala k'u kisi jɛnɛ ala k'u kisi lahara wallahi u bɛ ka faso in kuma bɔ a bɛ se san 2 ni dɔɔnin ma sisan ne bɛ taa ɲɔnɔ waati min awɔ a don y'a sɔrɔ hali moto yɛrɛ bolili ɲɔnɔ ayiwa ni 18 kun sera ka ban a banna ko nɛgɛso i bɛ nɛgɛso de ta k'i den ka t'i ka ci la sirani dɔ de fɛ ka segin maaw ma ka foro tun bɛ kilomɛtiri 20-30 ninnu olu jɛra foro kɔ f'i ka sa wa a ye dugawu sama an ma de an fɛ yan balo bɛ ka ɲɛ dɔ k'anw fɛ yan ɲinan an bɛ ka sɛnɛ min kɛ ɲinan ala de b'a hakɛ dɔn ala k'a fori hɛrɛ la wallahi leji an kun tɛ se yɔrɔ dɔ la an dɛmɛna yen ka ɲinan alhamdulilayi i yɛrɛ birilen don sɛnɛ na ɲɛ bɛ sɔrɔsiw tɛmɛtɔ la i dugu ma ou bien ɲɛ y'u tɛmɛtɔ la i sanfɛ Asimina ka cɛ don u ka fo dɛ an ka foli b'u ye an ka foli bɛ jamana lakanaba bɛɛ k'an bɛ armée bɛɛ fo u tulo b'i la k'a daminɛ sanfɛ ka na bila mali polisi la wallahi an ye bɛɛ fo teni bɛ maa o maa kana k'i ye jamana den an ka dugawu b'i ye an bɛ dugawu kɛ ala ka kisi ni tanga k'u bɛɛ ye ami rabiyama an ka ala k'u kisi juguw tɔɔrɔ ma ami an ɲɔnɔgɔw lafiyala bi ala ni armée mali sababu tubarikala o diyara an tulo ye ala ye dugawu min cɛw ma an bɛ ala barika da n'a ye sini kɛnɛ ala ka kisi janfanjugu tɔɔrɔ ma ami rabiyama Asimina ka cɛ don an bɛ bɛɛ fo an ma mabɔ mana dɛ mali armée bɛɛ mali tenitigi bɛɛ mali finitigi bɛɛ a barikala ye wallahi mali ɲɛda kura ta ɲɛda min bɛ yen ni halalaya ɲɛda don ni yɛrɛwoloya ɲɛda don mali y'o ɲɛda de ta tubarikala k'a daminɛ aw siminde la san 5 ka taa bila san 40 na an bɛɛ bɛ sa armée nɔfɛ wallahi billahi i ni ce ka wele la faamuyali sɔrɔla la ayiwa an b'a fɔ sa mun baara mun kɔni bɛ ka kɛ o ɲɔnɔ o ka kɛ yɔrɔ tɔw fana na sabula baara in an b'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ ka ca ayiwa mali kɔni a ka bon nka ayiwa don dɔɔni a tɛ tɔ to kɔlɔkɔlɔ la ni jamanadenw yɛrɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ayiwa n bɛ bɔ ɲɔnɔ waati min fana o don an ye débat mun kɛ ɲɔnɔ ɲɔnɔ débat yɛrɛ kɛnɛ kɔnɔ ayiwa dɔw y'a yira k'a fɔ ko an ka sarasiw ayiwa baarakɛɲɔgɔn tɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ olu tɛ se ka kunnafoni d'u ma a bɛ tan donc an y'a ye o don an ye baara caman ko ka sensibilisation na pour que ayiwa an ka population ni sarasiw yɛrɛ bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka baarakɛɲɔgɔn kɛ cogo min na kunnafoni ka se ka di donc n'i y'a ye bi se o se bɛ ka sɔrɔ yen population wulila ka jɔ
awa ka dugutigi demu awa ka nobo ka se ka prévu soraka ka fo kan ni majugu be barala donc population ka wuli ka jodi donc ça veut dire que anya ka fo population sera ka o famu ka wuli ki ijo sinon koy ka fo ko awa sarasu kelen de bina o se ka ban abu yoro do be si sa ibata soro sarasu be na la wati mina doron u ka mobu informer u bi marfane fe be fli le bina temu u jole la sara dalati ibu fu ka temere sarasu be ta doron wasu ye marfata donc ni population ka wuli ka jote ni population ka dénonciation te eta do kala be se ka bantu ko mi 20 21 011 un monde sans terrorisme radio Clédou allo Togola bismillah Togola haba demaya ni bila dénonciation école la mais mo kuma famia mais ka tourner nous sen fait mo ya famia tubarakala hali ye boli minge koro ya fanfe kana digi majaku e fanfla la no e bobo ka yoro wi benena nunu wallahi mo be lu e nere wele ko berte ki ka che anja gele ya angala ko ke wallahi ka dénonciation ko kuma yi aye force de di malien ma ka armée renforcer quoi alhamdulillah vraiment ambi fola foli jiranye berte wallahi ka mali fantan nani be isra yoro to la ibita soro ne kam mo do ba zonna way bole ko ba fo ina ko e kan nali ayo lu jagela ya alhamdulillah lu ka dénonciation ke wali ntale jabali ntale gumakro yo kuma kele ne fo ina vraiment to la ambi fola tubarakala c'est-à-dire armée killing se ka barake terega quoi ima irishilata namo ah namo uyu tege da duguba laba minka no Zaporizhia be ka kurandi Europe jusqu'à 60% ou be ka kurandi Europe dugu munuma mais Poutine est contact killing ferme droit ya fabi ni ga wuli Europe de l'Est et Europe de centre là namo c'est-à-dire il est temps que Maliens ku bolo di nyoma wallahi anga suratunun tanjuwe suratunun tanjuwe wa uteka jamana mine kuba di maore mani malidenw horon yerete wada to chaque fois même Maliens hakli digi monseigneur Zerbo ka kumala ako ala kana malike ma shisa ko ala malike yere sa ko barkalay wa be ka taw dakele ne ka barkalay ala de asibina ka jamaci malidenw ma bibina foi kuma tu dani malike wa uteka foi jorobi ni malike foto den jugu munun be ka baraka u yere pochi ko na kama ambe kla ka ni be dénoncer aklengele ni ala ka jey inshallah wala ne ko ne be fol de kiye wuli ka jobi sena inshallah berti anga foli bi aywa tubarakala sabula bara kunye nafa de ka ya Allah o angoni ambaro ka fo anga mu be ka ko chama famu bi u be ka wuli ka joke bi chesu be ka kebi faranyongo be ka kebi ambe alhamdulillah da dongono dugu yere la ni tara dongono dugu la dugu do kumbe ulu kunyu yere sama ka bo toula terroriste ou nyesra fait mais bi ulu be ka sini kana do jekulu tola donc ambu fu aywa ka fo ba yere ka fo famele be ka soro ka fo na fara la o de tir madugu ka nyini tayo abe be fara e hakla ka ani e bi nyonve e ma fam folo na e do infanga ban mami abe soro kana aka sariya sigi e kuna sisa e bina don ka fo ko ja e nyinte e terite aywa maka dana ya mate partout dans le monde c'est-à-dire que exemple kelembe mbi to ka fo mbi sekaka ni terrorisme ko kunye dine koy ngo muna attentat be ka ke albi Afghanistan ali shini ba ka fo ate teme kalo kelenka utara do misri do kono moto juma selila kata bombe exploser Afghanistan bon ni dine kodo déjà taliban munumbe ou be ka jamana be ka marani sharia de sharia coranique de be ka jamana mara oh terroriste ou be we ka mvo jinye kono kambe fe wode ka appliquer ambe fe wode ka keta o wole tu ka kuma kai fa be fe wa bon muna o be ka kero muna beta bomu do wer lai anga nyonyinga et puis be fe ka mo do fe muna mo be ko fe munke ali nu o tasa utai tien e fana tai ala de bo fana tien do ngalodo mais etara e maseka mo fa yoro shido fo o misir kono na mame ebe sira ala nye eba fo ke islamé eba fo ke be ka islamé ka barake ebe ka ke be ka islamé ka keleke islamé be ka fo yoromi ube ko me ka kafo ni ala de toye ube ka kafo ni islamé de toye bon ni tara bom duila ki yera fay est-ce que Dieu ne be se kafo ko kono ko
dîner ko de do. Donc il faut que on l'année pour la femme, il faut que ce soit clair aux gens. Monument femme ou ka femme. Wallahi du tout là, kungrena tout là. Oh, ma yoro ma bero ma avec été. Fallait bita borom na John Madon. 20 21 0011 un monde sans terrorisme Radio Clédou. Allô? Allô? Aucun nègre du robot voilà. Allô? 20 21 0011 un monde sans terrorisme Radio Clédou. Allez sur Bassan Velado. Alamsa 14h05 15h on est bakar to la meñon zoro kena kono. Allô? Haba Demaya. Haba Mbalatanu. Bismillah. Haba. Aywa isogoba. Bagari. Ali ami dugo de ke nala e so fo nyebe mo bi ma kelele la. Ni ko ma kelele ko mo ko daga saka to ma kelele no te. Ganye kuno de. Ko so o me tuma do la ni de me bo jora. Ko mi ni terrain kuno kan ni vogon bu ma nyabi terrain samani gele. Ami dugo de ke ashimi ala de ya chi mali manaka gurbu. Précisément le ministre de Défense. Ministre qui est tellement dynamique, expérience, talent. En tout cas, nous quoi. Parmi les 5 colonels et tous les portes d'uniforme au Mali. Amou Bédefou. Amou Bédefou. Bakar do no tewo nambi hakili la jingi. Ne menambi la mene famana ki yule. Kasi yon soromandi. Bismillah. 2012 ame segi kwa fe. Do menani ayaye moui. Koko Mali moko bi minende la Mali moko tiche la. A tiɲɛ bɛ min bi. Komi anw ka kɛlɛ kun bɛ ka taa di a donna cɛw cɛ cɛ gɛlɛn armée kɔnɔ et de refuser k'i éliminer. O kɛra système fɛn fɛn na k'a ko e kɔni de jɔlen don i ni jugu cɛ. Non, France bi fɛlɛ de kɛ kama k'i bolo. Mais min nana n'a ye minɛn t'an bolo. À partir de 91 Mali cira de. Parmi les politiciens Mali cira de. Mais e yɛrɛ ɲɛ bɛ succès minnu sɔrɔlen don bi. Au succès nous a se ka renforcer tout dit pour que stabilité kana Mali wa wumsenu kono pour que majugu se ka bo anzen goro to mi Bakar min galo min tigay namo ñonon kam mi mbora ka kuma sala ne jabal kade ibita comprendre presque jabal do mina ne korom so kuma na penda pre travailler min kuma na ko kasum travailler ne dogondo moi je viens de Jabali d'accord ni émission bella me kaba tubarkala mais ni politique kuma be kuma na dron aka gelene ma parce que mo to refamo politique nga kuma ni kuma réalité tikele ni mais ami woram na bi ñonon kay mbora kam min fo Bakar o de tien namo mais sur l'antenne ni faratla ka fo ni faratla bi problème soro Bakar justice ka joa joro la armée ka joa joro la armée doit être secret na ma jugu sura kana négocier vraiment halu bi imagine mon partager amandine quoi parce que jamana min dew yere de jamana jugu yi européen ba fa ko de ke dalili ni vile ko exaction droit de l'homme plantante jamana min bi kele la terusu daga ta otage la dugu kutu ci la droit de l'homme tikuma mais na ko kay dankar terusu la droit de l'homme bi ki shon ni nyimbo aba fo jamana katami donc ami wati ni na 600 namo ni minena ka di justice ka gushi tukula ni armée yere min soro sarli sigare ka tika boro kono hadna kera duti ya kunci ko mali ta sisa ay hadna famela kedro do bafo e wi am fafka ati fo le yam baf wallahi ya nyere guguden ni 2000 ni hakili bala 2014 2015 gudo jabal dum na ne hakili bala ko sobe mais anwa du tuguma sara ko do kadula bola kana do ndu kono en tant que tenue civil parce que ma do de dugu kono no ya ambalima tabulo tigi nunu ka dimisenu lu de be ka sasu indiqué hal ni tini tila wi ka du ira sasu ye kiseti ado ka foko ka bolo kisew be ba jabal kono mere intime ami ma ki gabar bala ka bo ka jantina to ko sera akato la tire su kwa ka jo ama songa jo ka du bol ka do rom no ro ki ka fa wa kla militaire do parce que corps ay ni e senga mi mala corps place mi mala ni dogo muso min dalen nunga ci daga wili trike ale de tumi ngo nun ci la pour ga sanga tra su indiqué a fa bora kala ma ci la tike une semaine fa sara Allah akbar bo ina ala ci o dugu sika so bi dugu an tan dugu do likelen parmi les terroristes
donc au delà population joro ka bon ka se ka o mauvaise graine nunu ka se ko lu sama ka bo population parce que ni e indiqué tagalen ko bune de yira tun be fa donc au delà on voit que nous que le numéro vert dit moti carrière ka mais maintenant pour des responsabilités ni population disait donc population to anti secret ou ko opération mais en boka tin ko non quoi mais un petit bois ko non parce que mo ba fo nata ni re nata yi ambia ni sigile no mo ma ti fen so ka balu halala ni mi ci ko le ta sa mais hadama de dambe abi yere de la quoi ni man kan ke ni kan kan ke abi yere de la no bori yere la dron sen se binan galudu no te obiga min ko hake de labantiye mais do dambo di kama bamba ko ya do sile no ludu ga terrorist so gide wu bolo de lo bodi milliard kun ne ki bo bali we de boy ou de kati do na ebolo ku do na kati ku fe ngo do de tumu nyefe donc kuma do be na ka gelen quoi même won mi min don ro juste ga jwa joro l'armée doit secret apana. Merci bien. Aywa ka dernier mot ka admirer dernier mot merci beaucoup merci bien dernier mot flani anyana ko sebe ambi malabata aywa ninga baro kunche sabla wati budale alebe kasi 2021 0011 un monde sans terrorisme radio Clédou allez soba sans velado allo aywa kan ga duru bo janfala un monde sans terrorisme aywa anga anya fo nyanye ka wala famel ka sorala allo aywa ibe aketo ibe radio datugu minute fly ki ka pma fo wati bulu dale be kase d'accord nya datugu bagari aywa bismillah bagari ala de bi sala merci bien ko ne ma tala ni te koloni ne filiwa u be minga ne ko ni tado vraiment parce que ye minga ambe boma ko me ko fo mo be ka kuma munu fo ala ku ni na kana amira bien parce que ni e bi ti fe ku ni a critiquer ta ka kibe ko fo isu mo de te ka to ko la donc ambe boma ko ande mais mana ka munu me fo ka tabla nunu me ga mi fo ni de wuli bali kono tew ka fara nyogon ka ko nyogon teme be ga lafia bode kono ni e ambe palo soro ka du boma ko ya ko fo mo ko de du ni e ambe jego soro ka du boma ko ya ko fo mo ko de du o kuma mena ko fo mo ko de hine kanga on min mo ko ya me politique mo anga to dala u tise kase aywa ngogola ta kera jorna ko yi baka ngeni ko kera jorla ko yi aywa amba ngomi ameta njomi ako kembo ye foli ani tanuni amba ke be awni tia ko kuluma jola aywa